يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدي تبي شرفلا لجبا أمي أفوك ولي مندون كدل على في على كهنا ككشنا كبركة على كوجدي أنكلين لنا بلا جلنكا. أنا بجمع كتبا كنا كامباولا الدنيا كفو أمي شكرا كبسام بافلا أني مغان مرسي كلوما. الله تعالى شكرا كاو غرسيغا مسير كورا دولا ميكرو كارلي بارو بلا جلنكرا السلام وبراجيان فانتان نانين كاكنا ينسغره شكرا ما باو الما منا كاو ادينا نيما وفوغتا سي سغدا غالي عليه كونسي اسلاميك ما نيما وبلا جلنتو مكنا ينكا كتبا فولو من كرا امام مايغا في انغا جاكو شريعه امبالي ماو امبي على تانو امبي على ولو نيماندون مسامي ni ayi kanto aka kurana bayin kono ka kuma kan ka allase aka mugawma aka danfenuma aka jonma jonmunun ko olu dara ali alala ako uma ko hey aw mamunun ko aw dalimbe ni alala ako ni weleli kera kana selima jumado ya fe o kuma na aw ka telia kata ala kusmanima o kuma na ka fere toyi ako o de hele ka bo awkan na sorola ka foko aw ba don koni ambe ala bayin amba tanu amba wolo nyuman don ambe deme nyine o ala bayin fe ambe kana nyine afa ya rabbi ala kan kana ambe tubi ka segi anko ka tanga nyine ale Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo an yire kun toroma ani ambe bara jugo munu na sorola ka foko ambe ko ke no o anga keta jugo ye sabuni ale ala ye mamin kana fili bato tigela ya rabbi ala kan kana ni ala ye mamin fili yere ikadala ka foko kana bato tigela mana ya rabbi ala kana fili ambe sheria ka dangania ka don ka foko mawre te tiena dogoni bangina mini bato kakani hakayi ni o ala kelende te ambe sheria ka dangania ka fo anga nabi mamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ka jonde do ala ka chidendo ama ini ala fe ya rabbi ala ka nema ani kisi ani barka ala ko jidanga namba Muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana sudinge bela jelen ana ka sahabaw ani mawo mani olu tugura ciba Muhammad ko ni tiensra ye foka ta se don labama ya rabbi ala ka an yuru fara oluka o bole ko fe non balemaw ne ben yere kun blasira ani balema slamew ni kuma kamiye o de ala nyesranya e anga sra ala nye anga sira ala nye femi mi mugoni fi nafa dugukolo sanfɛ baaraw la o fɔlɔfɔlɔ dɔ ye ala ɲɛ sira ɲɛ ye anga sira ala ɲɛ anga dɔn k'a fɔ ko ala ni labatoli ka kan sabu ni maa min Allah subhanahu wa ta'ala labato ni tugura ciba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka taabolo kɔ i bɛ niyɔrɔba de sɔrɔ diɲɛ ani lahara la ya rabbi ala k'o k'an ye an bɛ ɲɔgɔn fatandi ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bagabagali ka bɔ ala sɔsɔli ma ani ala ka yamarakan fɛngɔ nɔgɔyali sabu ka da ka hɛrɛ tɛ o la foyi kelen tɛ o la jɔn ma ɲɛnamaya kɔnɔna na diɲɛ ani lahara kɔnɔna na ni nimisa tɛ ya rabbi ala man kisira o ma o bɔlen kɔfɛ yen an ka dɔn anw silamɛw ka dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko wa rabbuka yakhluqu ma yasha min mana ala ja ala b'o de da o min mana ala ja ala bi o de da o ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni maa sago ye a ma kɛ ni a ka danfɛnsi sago ye o n'a y'a da wa yakhtar a ko kan ka kɛ cogoya min na ale de sugandeli bɛ ale de bolo a ka nin kɛ nin ye walima a kana nin kɛ nin ye n'a ka d'a ye a bɛ dɔ kɛ cɛ ye n'a ka d'a ye a bɛ dɔ kɛ muso ye a bɛ fusamantiya di fɛn dɔ ma a bɛ fusamantiya gosi fɛn dɔ la o sugandeli bɛ ale Allah subhanahu wa ta'ala de bolo o de la a ka o bonya in ni o karama in kɔnɔ a ye don dɔw fusaya don dɔw ye a ye don dɔw fusaya don dɔw ye o tuma na o bonya kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala nana ka na mun kɛ a ye juma don a ye o kɛ dɔgɔkun don na fusamanti ye a ye o kɛ dɔgɔkun don na don hɛrɛma ye Allah subhanahu wa ta'ala de ye o kɛ
o ti maa ka kɛ ye o de la alakira Muhammad bi o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan saniman dɔ la a ko khairu yawmin ko don min hɛrɛ ka bon dɔgɔkun kɔnɔ don min hɛrɛ ka bon don tɔw bɛɛ lajɛlen cɛ la ko o ye don jumɛn ye don min n'a sɔrɔ ko tile bɔra o don na ko yawmul jumu'ati ko ye juma don de juma ye ko ba ye dɛ juma don ye ko ba ye Ala bolo Ala de y'a kɛ a ye Ala de ye o kɛ o ye o juma don bonya o ma daminɛ k'a fɔ ko ciba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko o nanen de ko bonya in dira a ma la bonya in dira juma don ma Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ka kɔn an ka ciba ba Muhammad nanen ye sallallahu alaihi wasallam muna puisque kobaw de bɛ kɛ a kɔnɔ o de la a bonya dɔ ye jumɛn alakira sallallahu alaihi wasallam a ye dɔw cité a ye dɔw ɲɛfɔ an ye a bonya na a ko juma don a ko o don a ko ale yɛrɛ ye an fa Adama de da ka bɛn juma donya ma o y'a bonya dɔ ye o kɔrɔ ko hadamadenya lasili bɔra Adama min na o Adama dara juma don a ko wa o juma don kelen de Allah subhanahu wa ta'ala ye yamaruyali kɛ Adama ka sigi alijinɛ kɔnɔna na o ye a bonya dɔ ye a ko o jumadon kelen de yamaruya nana k'a fɔ ko Adama ka bɔ alijinɛ in kɔnɔna na a ka jigin dugukolo sanfɛ o kɛra jumadon in fana de la alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko hali don laban min ni an b'o fɔ n'o ye lahara don ye a bi jɔ don min na ko o don fana bɛ bɛn jumadonya ma alakira de ye nin fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam donc ni nin fɔra anw silamɛw anw k'a dɔn k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ye bonyaba de kɛ anw ye a ye o bonyaba min kɛ an ye o ye jumɛn ye a ye o don belebele a ye o de kɛrɛnkɛrɛn ka o kɛ anw ka don ye ka o kɛ anw Muhamadu mantonw ka don ye ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ka taa sɔrɔ anw ye manton laban de ye diɲɛ so sigi in kɔnɔna na anw ye manton laban de ye mais Allah subhanahu wa ta'ala ka fusamantiya kɔnɔ i ka dala k'a fɔ ko a ye nin kɛrɛnkɛrɛn ni anw Muhamadu mantonw de ye anw de ye manton labanw ye minnu nana diɲɛ so sigi la mais anw de fana ye manton fɔlɔw ye alikiyama jɔ don ni bonya ninnu kɔsɔn sabu ka da kan kiri bɛ tigɛ manton min ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ manton tɔw cɛ la o de alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam manton ye o tuma an bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ni Allah subhanahu wa ta'ala ye o don o kɛ anw ka don ye o la o jumadon ni a sera i ka da la k'a fɔ ko donba o de sera silamɛ bolo o la Allah subhanahu wa ta'ala ye a kɛ anw ka bato kɛ don ye an ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔna na ka a juma seli kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye a kɛ o juma seli a y'a kɛ wajibi ye silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan n'a sɔrɔla k'a fɔ ko i ye cɛ ye n'i ye hɔrɔn ye i ye baliku ye i ye hakilima ye i tɛ dugutaa sira fɛ ni juma sera k'a sɔrɔ i bɛ yen i ka da la k'a fɔ ko juma selili kɛra i ma wajibi ye silamɛya sariya kumakanw bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan o la ni a kɛra wajibi ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kiiti dɔw bɛ yen ni Allah subhanahu wa ta'ala ye fɛn o fɛn sigi i ka da la k'a fɔ ko a b'a sigi n'a kiitiw ye o mana o kiiti dɔw ye jumɛn ye al-ightisalu yawmal jumu'a jumadon fɛ yanni i ka bɔ i ka so k'i bɛna misiri la i k'i jija i k'i ko koli in ye koli sugu jumɛn ye an b'an ka sariya koliw kɛ cogoya min na koli in bɛ kɛ o koli cogo de la yanni ka na misiri la sabu ka da kan a mafɛla ka bɔ alakira Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam a ko huslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim mɔgɔninfin k'i ko kana juma na ko o ye fɛn de ye min n'a sɔrɔ k'a fɔ ko o wajibalen bɛ baliku kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan nka wajibi min don a tɛ yɛlɛ ka se wajibi min n'a sɔrɔ ko an bɛ o dɔn ka se o degré la a bɛ jate min sunani yawmil jumu'a o la alakira Muhammad y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam wa hakɛza ani gɛsɛ i ka maga gɛsɛ la a don ka i dakɔnna saniya sabu ka da ka silamɛya ye saniya diinɛ ye wa kazalika ani sumajalan ni sumajalan b'i bolo n'i sera ka o sɔrɔ i ka da la k'a fɔ ko i ka maga o la a don fana o ye fɛn ye min n'a sɔrɔla k'a fɔ ko o ɲini don silamɛ fɛ ya rabbi Ala ka o nɔgɔya an ye o tuma na a kiiti dɔ ye jumɛn ye tuguni a tabkiru ilal masjid ni jumadon sera i ka kɔn ka na misiri la joona i ka kɔn ka na juma seliyɔrɔ la joona i kana na mɔgɔninfinw bɛɛ lajɛlen nanen kɔfɛ la i ka kɔn ka na a tabkiru ilal masjid ka kɔn ka na joona ayiwa misiri la
sabu kadaka amma filaka bo alakira Muhammad fi hadithin muttafaqin alayhi ako ni jumadoya iza kana yawmul jum'a ako ni jumadoya ni o koni sera ako ikado la ko kana ala kulli babin min abwabil masjidi malaikatun yaktubun al-awwal fal awwal ako jumado ni o sera ako misri da kelengele bela jelena ako meleke do sigilendo ola o meleke nunu be sebeni de ke olu bi sebeni ga chogodi mo folo munu nasro ga foko olu bina obi olu de seben folo mimi da o kan o foga ta se labama ako otmana ni almami nana don kaban ako o meleke nunu mo ga sebeni bi ke gafe mena obo kuru ninga o kuru donc ko ra ko sebeni wora tike ola tuguni otmana ika naka kon almami nani nye o de chekai ola ni nana misri kono abe nyini ife o wagati la iki yere shogola ni jumai iki yere shogola ni seluyi ni nafla seluyi iki yere shogola ni qur'an kalan iki yere shogola fana ni Allah subhanahu wa ta'ala kusmani ka zikru chamake sabu amma falak alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka hadisala ako akthiru alayya salata ko auka seli Allahumma salli fo ka chayane ka jumadonya fe ako fa inna salatakum ma'rudatun alayya kika don ko aw bi seli munun kene Muhammadu ka jumadonya fe olu yirale do nena nyebi ula mbe udon o moreti o lasema alakra ini fo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donc ikana jona o zikru na nyogonaw ani o nafla na nyogonaw ani o qur'ane kalo na nyogonaw ikana olu ke ka chaya ka kon almami naninye o ye fenye mi na sɔrɔla ka fɔ ko o cɛ ka ɲi kosɛbɛ o ye fɛn ye min n'a sɔrɔla ka fɔ ko a bɛ mɔgɔninfin ka baraji a bɛ o caya o la jumadon min fana bɛ yen ko o ye kiiti ye min wajibalen don jumadon fɛ ni jɔn kan ka i hakili to o la o de ye i kana sɔn cogoya si la e kana retard la ni ka sɔrɔ kana mɔgɔninfinw kangalaw panpan o kɔrɔ ye ka i panpan k'i sigi k'a fɔ mɔgɔninfinw ma ka mɔgɔninfinw tɔɔrɔ sabu alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye cɛ dɔ ye o la jumadonya fɛ a nana a bɛ ka mɔgɔninfinw cɛ fara a bɛna kana don alakira ko cɛ in ma a ko i sigi fakad azeta i ye mɔgɔninfinw tɔɔrɔ wa aneta wa i sumayara nani fana fɛ o la i ka kɔn ka na n'i nana o tuma na an ka kɔn ka sɔfu fɔlɔw aran fɔlɔw cɛw ka aranw na an ka olu de dafa sabu ka da ka alakira sallallahu alaihi wasallam a mafilala ka bɔ a ka kumakan na a ko cɛw ka sɔfu la sɔn hɛrɛ ma o ye a ɲɛfɛlaw ye o tuma na i ka kɔn ka ɲɛfɛlaw dafɛ ni ka ayiwa o kɛ o tuma na i nana k'a sɔrɔ sigiyɔrɔ bɛ fan min fɛ i k'i jija i ka sigi o yɔrɔ fanfɛla fɛ i kana mɔgɔninfinw tɔɔrɔ o tuma na a kiti dɔ ye jumɛn ye tuguni wujubul insati ila khutbatil imam ni nana misiri la alimami bɛna khutuba min kalan i k'i jija i k'i tuloma jɔ alimami ka o khutuba in kalankan fɛ i k'a mɛn i k'a lamɛn ka se ka faamuya sɔrɔ a kɔnɔ ka taa sɔrɔ i ma kuma don a kɔrɔ ka taa sɔrɔ i ma sogolaya ni mɔgɔ kɔri ye ka taa sɔrɔ i ma sogolaya ni foyi kelen ye sabu ka da ka kuranɛ kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ wa iza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu ni kuranɛ kalanna o kuranɛ min fɔra o tuma na o ye dɔnnibagaw y'a tafsiru ka tafsiru la k'a fɔ ko a ko bɛ khutuba de ma min bɛ kalan juma na a ko ni o kalanna o tuma na k'aw ka tulo ma jɔ aw ka lamɛnni kɛ o fɛ donc wa hakɛza a mafilala ka bɔ alakira fana ka hadisa la sallallahu alaihi wa sallam alakira ko a ko iza kulta li akhika yawm al-jum'ati ansit faqad laghawt a ko n'i y'i kanto i balima ma juma don k'a fɔ ko i tulo ma jɔ o ye amru bil ma'ruf de c'est-à-dire ka a yamara e y'a ye a bɛ ka kuma e dun y'a dɔn k'a fɔ ko kuma man ɲi ko ni e yɛrɛ ko karisa i da de i man ka kuma nin wagati la k'o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i fana ye kuma lankolon fɔ kuma lankolon ye jumɛn ye kuma min n'i ti baraji sɔrɔ a la i ti nafa sɔrɔ a la a b'i ka baraji dɔ fana tiɲɛ ka bɔ i ma n'i nana misiri la peut-être i n'i ka denmisɛnninw nana ɲɔgɔn fɛ i ka denmisɛnnin fitininw b'i bolo i y'olu tɛgɛ ta i fɛ aw nana misiri la o tuma na nin balili kama i kan ka denmisɛnnin ninnu la faamuya misiri n'a ladabuw la juma na mun kosɔn u kana kɛ sababu ye ka selibaga tɔw tɔɔrɔ mun kosɔn u kana kɛ sababu ye ka mankanw ci mɔgɔninfinw bɛ k'u ka khutuba lamɛn wagati min na o wagatiw la sabu ka d'a kan an b'a ye misiri dɔw la
i b'a sɔrɔ tuma min na alimami bɛ khutuba la i b'a sɔrɔ e sigilen don mais i b'a sɔrɔ denmisɛnninw kɛmɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye misiri kɔnɔna na o tuma na mun de bi o kɛ min bi o kɛ o de ye denmansaw o ma bilasirali di den ninnu ma ni denmisɛnnin dun sera tamyizu ma ko a bɛ se ka ko ɲuman ni kojugu dɔn n'i bɛna n'a ye fɛ misiri la i kan ka faamuya ladabuw la ladamu min n'a sɔrɔla k'a fɔ ko olu bɛ misiri nani na aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalila li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم ما منهم بي ناصر لك فوقو أبي بانكنا جمعنا كتاسر جمع واجبية لنبه أوكا إنا فوقم أنيا فوق خطبا كنا شغيا منا الأكرم محمد أيه غانسيري ما بدي دا أولوي juma wajibiyalen do i kan mais juma wagati nana don k'a sɔrɔ i bɛ yen i bɛ se ka taga juma seli la i ma taga alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye mun fɔ olu ka koɲɛ na a mafilela ka bɔ abu hurairata fɛ ani abdullahi bin umar olu ko olu ye alakira muhammad lamɛn don dɔ la sallallahu alaihi wasallam ala awadi minbarihi a ka minbari tanganakalaw kan ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljum'at aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min alghafilin alakira ko ako ngalna kunyuma ako mugo na juma blali dabla ku yere fatande ka bo o ma kunyuma ako ni uma oke ako Allah subhanahu wa ta'ala ngal na Allah subhanahu wa ta'ala bina kana aka limaniya noro duwa ka bo udusukuna pew alakira de ni fo sallallahu alaihi wasallam ako ni o kɛra ngal na o kɔfɛ unake ma ɲinɛniw na quoi ma minnu na sɔrɔ ko utu yɛrɛ kun kalama ya rabbi ala kana kɛ o la ma minnu hakilila k'a fɔ ko u bɛ ɲumankɛla ka taga sɔrɔ a bɛ ka tiɲɛ u bolo alakira de ni fo an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam donc o kumana ni juma sera ka taga sɔrɔ luzura tɛ e maa min na luzura min ni sariya bi o daga k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka juma bila nin na i n'a fɔ ko min bana walima i bɛ banabaatɔ kɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw o tumana n'i y'a bila ka taga sɔrɔ o tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ganzerimaba de bɛ yen nɔ alakira muhamadi ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam o la o kumana sunna dɔ ye jumɛn ye ni o mafɛla ka bɔ alakira muhamadi fɛ sallallahu alaihi wasallam o de ye k'a fɔ ni i bɔra juma na ni juma selila juma seli kɔfɛ i ka nafila jɔko 4 walima jɔko 2 i ka se ka o seli nin bɛɛ lajɛlen mafɛla ka bɔ alakira ka hadisaw la sallallahu alaihi wasallam sabu a mafɛla ka bɔ ciba fɛ sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ko iza salla ahadukumul jum'ata falyusalli ba'daha 4 rawahu muslim ko ni n'aw ye juma seli ni juma seli banna k'aw k'a jija ka jɔko 4 seli juma seli kɔfɛ nafila la أما فلا رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيصلي ركعتين في بيته أما فلا فنا كافوكو على كلا صلى الله عليه وسلم كو أكونت سلي نجوم سلي جينا كو أكونت سلي أيوا فوي سلي أو كوفي كو فونا كرا أكاسو أبتا كتا جوكو فلادي سلي وأتمنى ما فلا كابوتشيبا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتقون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة. Alhamdulillah nimbara bela jelen banen ko fe imam maiga anana selni mogo ye juma arakan flala ninga soroka o salamu bla o banen ko fe ye korfo seki anga ma bawma ye foli ani wali man don la sen na ba jamama anga je ko kuma o sheria ame kuma mi ame ni soja kuma de la kuma jante ame foli folo dugutigi na aka nono brawla ani misiri kono mogo mun ya misiri la batu ka fara alimami kan ame foli ke frangaliye
ale de y'an kun don suma na a sababu y'ale o ye misiri in ye a seginna ka gata in fana bila an dala an b'a fo ala sago silamɛw sago nin ko in bɛnna anw ma bi a bɛnna dugutigi ma a bɛnna dugudenw ma a bɛnna alimami ma foyi t'anw na ni nisɔndiya tɛ a ka to b'a la sallallahu alaihi wasallam ne ka kuma de ye nin an y'a fɔ bi ye donba ye et puis bi fana bɛna kɛ don ye historique an ka quartier ye n'o ye Sikɔrɔ ye donc Sikɔrɔ imam bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ délégation ye mun nana an kun tɛ fɛn caman dɔn fana fɔra an ye kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ monsieur le ministre a n'a ka délégation ye n'o ye Farankali ye vraiment u ye baara min kɛ ala k'u sara ala kɛra y'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye misiri jɔ ala ye ko ala bɛ so jɔ i ye alijinɛ kɔnɔ ala k'o jɔ u ye n bɛ min fɔ alimamu bɛɛ tɔgɔ la quartier kɔnɔ bɛn de b'an ɲɔgɔn cɛ Sikɔrɔ yan imamu bɛ yan bi a ka ca a caman bɛ yan n tɛ se k'a bɛɛ compter an bɛɛ nana misiri dayɛlɛ in na o bɛn ani ɲɔgɔn kanu mun bɛ an cɛ quartier kɔnɔ halisa ala k'o sinsin an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye wa an bɛ min fɔ misiri kɔnɔmɔgɔw ye alimami min ye kangari min d'an ye juma la an ka hakili to o la juru de donnen filɛ nin an la juma kun t'an bolo an ye juma sɔrɔ donc an b'a hakili to o la ala k'o baara nɔgɔya an ye an bɛ toujours mɔgɔ ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn nana yan ka daminɛ monsieur le maire la ka daminɛ groupement ɲɛmɔgɔba la n'o ye Usa Sise a n'a ka délégation Basiriki ni a ka jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Sikɔrɔ imam bɛɛ tɔgɔ la quartier yɛrɛ imam bɛɛ tɔgɔ la commune imam bɛɛ tɔgɔ la ko ka foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la imam sirila n'an ye n'o ye Ustaz Muhamad Mayiga ye yarabi ama ala ka a ye seli min kɛ n'an ye ala k'an minɛ yarabi ama ala k'an minɛ ala ka seereya an ye an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ nana bɛɛ fora an b'an balakaw fo lala wajuli kɛ kuma na an m'u ta u tɔgɔ ma nka an ka foli bɛ an baw ye u jɔyɔrɔ ka bon diinɛ na kosɛbɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ nana hɛrɛ la ala k'an bɛɛ segin hɛrɛ la ala ka bi kɛ don ye min bɛna sera an ye ala k'an bɛɛ fara cogo in na alijinɛ kɔnɔ. an nisɔndiyalenba don kɛnɛ in kan ni ala subhanahu wa ta'ala ka so ka dɔ farali y'a kan bi an bɛ kuma ni silamɛw ka tɔnba tɔgɔ ye n'o ye o conseil islamique ye mali tɔn bɛɛ lajɛlen b'ale kɔnɔna na ni ala y'o ɲɛmɔgɔ kalifa na bi commune 1 kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ fana tɔgɔ la n'o ye Cherifla Sikoroni ni mali bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ kalifalen don ale la bi an bɛ kuma n'ale tɔgɔ ye ale de kun kan ka ye yan bi nka dɔrɔlaw y'a kɛ a ma se ka se yan a ko n'an sera an ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu n'olu ye u ka nafolow bɔ kun ka ala ka so jɔ n'a a ye an karamɔgɔ ni an ka ɲɛmɔgɔ n'an ka minisiri n'o ye Farankali Keyita ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an y'a ka ko caman ye commune 1 kɔnɔna na o tuma na ni hadamaden nafa ye min ye i bɛ hakɛ min kɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na i bɛ nafa min ɲɛ mɔgɔninfin ye hadamaden nafa y'o de ye yanni ala ka waati ka se ma o tuma na an b'ale fo ale folen kɔ misiri mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo o conseil islamique tɔgɔ la ani alimami min selila n'an ye n'o y'an yɛrɛ dɔ ye a n'an ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ijima kɛ ɲɔgɔn fɛ ka groupement kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'an ye tɔn bɛɛ ka ɲɔgɔn fɛ hali si an bɛ yɔrɔ min na bi o conseil mɔgɔ dɔ don o tuma n'ale selila n'an ye o ye mɔgɔ bila min ka kan ni seli ye sabu ka da kan a ye kalan kɛ yan ka tila ka da kalan kɛ Cadi jamana kan fo jamana kɔ kan o tuma na a ye min kalan a b'a dɔn o tuma na an b'ale fana fo n'o ye Muhamad Mayiga ye an bɛ Sanogo fo a sera ne ma k'a fɔ ko an ka ne kana seli ni mɔgɔw ye ko misiri kura jɔra ne ko ayi mɔgɔ caman bɛ ne bolo minnu n'a sɔrɔ olu bɛ seli ni mɔgɔ ye ne tɛna seli ni mɔgɔ ye a k'a fɔ limama mɔgɔw ɲɛna ko alimami dimi bɛ seli ni mɔgɔw ye nka ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ y'a kɛnɛ kan walasa n kana ka kɛnɛ seereya o tuma na a sɔnn'o ma an ɲɛ bɛ denmisɛn minnu ani an baaraɲɔgɔn minnu na yan nin bɛɛ lajɛlen y'an ka mɔgɔw de ye minnu n'a sɔrɔ u nana fara Sanogo kan ka baara in kɛ nka a sɔrɔla Sanogo yɛrɛ la o tuma na an bɛ misiri cɛkɔrɔbaw misiri musokɔrɔbaw ka kumakan kelen dɔrɔn kalifaw la n'o ye u k'u hakili to misiri in na hakili to misiri la tɛ dɔwɛrɛ ye misiri ɲɛmɔgɔw ani misiri alimamu ala ye danaya dɔ fana kalifa la a ka hakili to o fana na n'o ye aw bɛ ɲininka mɔgɔw kunkolo la lahara don mɔgɔw fana bɛ ɲininka aw kunkolo la lahara don an ye misiri caman ye i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnyaw b'a kɔnɔna na a fɔɲɔgɔnyaw tɛ sɔrɔ foyi fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 mɔgɔ 7 o bɛ alimami dɔ fɛ mɔgɔ 8 bɛ nayibu fɛ mɔgɔ 10 bɛ ayiwa alimami yɛrɛ fɛ o tuma na u bɛ t'o la u b'a fɔ ko nayibu ka kalankan ka di ka tɛmɛ alimami kan dɔnni u b'u t'o la u b'a fɔ ko nayibu yɛrɛ ka bila an ɲɛ a bɛ t'o la k'a fɔ ko mankanba ye misiri kɔnɔ a bɛ t'o la ko misiri yɛrɛ datugura
bi amerom na bi ne be misdab misiri ko min kuma la bi misiri fla afla be datugulen no do yere mo do na ka tabla kaso mbala u bora alu sa ko juma make polo ko min en ko nana ya o la nan jora ameni ka garde datuma be ka fo islamew anga se Allah subhanahu wa ta'ala nye ni blala mo nye mo munu nga seli na anyena alhamdulillah melu ka seli manya ka sabu ke eye ebe min la hararo ko lubla o kuma na ka fo almamu yoku hagli tonda ka fo munu meselu ko fe ko ko hagli to almamu o le kalalino aga na kala mago bla nyona kala mago ay utoyi ala ma dembela jilenga ngania yi ka ala yedi o kuma kala mago o ye kalange ay utoyi aga mago bla onye dro o be bla onye o ta yere yo o be bla oni ala nyongo chenga awere kunile awere mo ni ngania ani mimi ni ala te o de yere o kuma na mbo kan ada oye o conseil to la ka fo misiri mpleni ago hagli to la ni ala sonama ambe laydu dama amfana seo ko fenfenye anga donia ko nana ananga wuliga joko nana ka misiri ndeme naye sawanya yi misiri aka abina dogo donlo ni ala sonama an sego mi abseka ponye chogo mina an sego mi aywa a labenina ka silbako lafiya kono ni ala sonama mino barawke amayini ala fe ala kan nyogona uciaya mogo mi ya jo rabbi ala ka ke aldine so aye mogo no ka abdurma kelen dunala ya rabbi ala ka bela jelen sara nyumana la harado mogo bora ka sugala silia ala ka bela jelen sara ala ko kira bayin kanu ko so bido la horma sallallahu alaihi rasul amaw foka wali mando akanyima dalla ni tuye anye shikoro kerengerane ala shikoro papire olu ye juma misiri kura min soro na kormo karli baro kera nyina samba flani mugan ninga be marsi kaloma antum flani o kenaka amaw foka wali mando akanyima dalla kutubati fo aw munuko ka damne shikoron kawla kana se bangoni jagnabu bangoni farada fokata se medna kura ipodrom ani ipodrom dema akambe jen wati wara wa shukran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون